بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على نبي الحبيب وعلى آله وأصحابه وسلم. An b'a daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye, min ye diɲɛ hinɛ labɔli masa ye, min ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn masa ye, ka nɛɛma caman ɲini Ala fɛ, ka kisi caman ɲini Ala fɛ, a k'o jidi k'o caya nabi ɲuman ma, min ye ale kanu ɲɔgɔn ye, a n'a soden sanimanw, a n'a ka sahabaw ani kisi la. فهذه قصيدة أنشأها المريد إبراهيم بلهاج النماغة. A ko nin ye kasida ye, kalanden y'a sinsin min tɔgɔ ye Ibrahim Balhaji Nimaga, ka bɔ Kɛnɛngo zawiya la, الضعيف الخاطر, min dusukuna miiri o lafulen bɛ, في بحر الوافر. Kasida in a dilanna ka bɔ Bahar Wafir la. أمدح فيها خليفة الخلفاء, n bɛ tanuni kɛ kasida in kɔnɔ kalifaw ka kalifa la, o de ye Buyeku ye, n'o ye Muhamadu wuli Shakana ye, صاحب البهاء, ale min ye jolimandiya ani cɛɲa o tigi ye, Muhamadu wulu Shakana الخليفة العجيب, min ye Muhamadu ye, min ye Shakana Ahmada Hamawulahu den ye. Ale ye khalifa ye, khalifa min ye mɔgɔ kabakoma ye, مربي الأيتام والغريب, ale ye yatimɛw lamɔba ye ani tunkaramangew lamɔba ye. أطال الله بقاءه, an b'a ɲini setigi Ala fɛ a ka a dumuni o kundala janya anw cɛla. وجعلنا الله مطيعين له, an b'a ɲini Ala fɛ a ka anw kɛ labatoliba ɲuman ye a ye. آمين يا رب العالمين. فقلت, n ko, لهيب الشوق, kanu gɛlɛya tasuma mɛnɛ, كاد, o surunyana, يذيب قلبي, a bɛ n dusukun yɛlɛ, من الأسد, ka bɔ waraba kanu na, o ye an fa Buye de ko ye, الذي, ale min kanu, هو أصل حبي, n ka kanu bɛɛ lajɛlen laseli o de ye ale. لما, mun kosɔn, أصغيت, n tulo da, ka n tulo ma jɔ, عنه, ka bɔ a ma, من المقام, kabini jɔyɔrɔbaw la, مقام الأولياء, o ye waliya jɔyɔrɔ de ye, يا نسل قطب, ya n ka kutubu den. فأنت خليفة الخلفاء, e Muhamadu wulu Shakana, n'o ye an fa Buye ko ye, e de ye khalifaw ka khalifa ye, يا نورنا, ya anw ka nɔɔrɔ, يا سر الشيخ, ya n ka seku o ka gundo, o ye Shakana Ahmada Hamawula de ko ye, ya Shakana Ahmada Hamawula ka gundo, يا حب لبي, ya n ka hakili ani dusukun o ka kanu, sabu lubu bɛ kɛ hakili ye, lubu a bɛ kɛ dusukun fana ye. O kumana, ya n ka hakili ani n ka dusukun o kanu. لواء أبيه, a fa ka jɔnjo, n'o ye Shakana Ahmada Hamahula o ka jɔnjo. Jɔnjo ye darapo de bamanankan ye. A fa ka darapo, Ahmadu, min ye Shakana Ahmada Hamahulahu ye, قد, hakika la, حماه, a y'o darapo in tanga. Shakana Ahmada Hamahula a ye darapo min di an fa Buye ma, a ye darapo in a y'a tanga k'a kɔlɔsi, foyi m'a sɔrɔ wa fɛn t'a sɔrɔ. حماه ربي, ne dalen masa o de ye Shakana Ahmada Hamahula tanga, من كيد العدو, ka bɔ a jugu bɛɛ lajɛlen ka dabali ma. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka an fa Buye fana tanga ka bɔ a jugu bɛɛ lajɛlen ka dabali ma. ودين الله, Alahu سبحانه وتعالى ka diinɛ, والقرآن, ani Kur'anu tiɲɛtigi, راض به, an fa Buye jɛni don ni o ye waati bɛɛ. Diinɛ kɔni, ko o ko, Buye jɛni don ni a ye wa. Kuranɛ ka kumakan fɛn o fɛn, a jɛni don ni a ye, a b'a kɛ kɛcogo bɛɛ lajɛlen la, Ala bɛ jɛn ni a ye cogoya min na fana. في كل آن, waati bɛɛ lajɛlen la. قال حسبي, an fa Buye a ko k'a wasa ani a wasaba o de ye Ala ye. Bijahi himayati rahmani, Ala an b'i deli ni himayatu rahmani o lahɔrɔma ye, zidna, Ala anw jiidi olu ma nuuri nɔɔrɔ dɔnniw na. Wa'afu jami'a dhanbi, Ala i ka yafa n ka jurumu bɛɛ lajɛlen ma. Bijahi khalifatil khulafai, Ala an b'i deli ni kalifaw ka kalifa o lahɔrɔma ye, n'o y'an fa Buye ko ye, fatihan fatihan, dayɛlɛli ka anw ye dayɛlɛli la, azima nafi, dayɛlɛli min nafa ka bon, yanzi'u kulla hujbi, min bɛ n ka hijabu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ ni Ala cɛ. Hijabu o hijabu bɛ anw ni Ala cɛ, Ala an b'a ɲini fɛ ni Buye lahɔrɔma ye, i ka o hijabu wuli ka bɔ an ni Ala cɛ. Jurumuw ni alakotaw, olu ye hijabu minnu don anw ni Ala cɛ, Ala a kɛ Buye kosɔn i ka o hijabu wuli ka bɔ anw ni Ala cɛ. Wa akhtimu, n bɛ kasida in dafa, bisolati alayhi, ni sɔli ye alakiraba ma, dawman, duumɛni na, mudɔafatan, min jidilen bɛ walima min dubilelen bɛ, minali maliki, ka bɔ masakɛ yɔrɔ, o de Ala ko ye, alimujibi, masakɛ min ye jɔw jaabi masa ye, o de Ala ko ye. Allahumma salli ala nabiyil habibi. O kuma na, nin de ye kasida in kɔrɔ ye kumaba la, kumaba la. A kɔrɔ bɛ se ka fɔ fɔcogo la min tɛ nin ye. Inshallah an b'a a kuntala surunya yan nɔ ni Ala sɔnna a ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Salatu wassalamu ala nabiyyil habibi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. An b'a daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye, min ye diɲɛ hinɛ labɔli masa ye, min ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn masa ye, ka nɛɛma caman ɲini Ala fɛ, ka kisi caman ɲini Ala fɛ, a k'o jidi k'o caya nabi ɲuman ma, min ye ale kanu ɲɔgɔn ye, a n'a soden sanimanw, a n'a ka sahabaw ani kisi la. فهذه قصيدة أنشأها المريد إبراهيم بلهاج النماغ. أقول ني قصيدة kalanden y'a sinsin min tɔgɔ ye Ibrahim Balhaji Nimaga ka bɔ Kenangun zawiya la, ad-da'if al-khatir, min dusukuna miiri o lafulen bɛ, fi bahril wafir. Kasida in a dilanna ka bɔ bahril wafir la. Amdahu fiha khalifatal khulafai, n bɛ tanuni kɛ kasida in kɔnɔ kalifaw ka kalifa la, o de ye Buye ko ye, n'o ye Muhamadu wuli Shakana ye, sahibul baha.